An foli kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu matarafalen don Chérif Jabara ni so la sanga ani wagati aw bisimila kɛnɛya jamukan kɛnɛ kan jamukan min bɛna walawalali kɛ aw ye bana ani bana nacogoyaw la o sira kan bi an ka masala bɛna boli fɛn min kan o ye kolo ani fasa ye kolodimi fo ka taa se kɔdimi ale ni kimirekundimi ma fo ka taa se mugu ma walawalali bɛna kɛ aw ye mɔgɔ min fɛ o de ye Tijani Fongodo ye ka bɔ Kayi an ye fɛn minnu sɔrɔ an ka ɲɛjɔ o sɔrɔliw la alhamdulillah rabbil alamin adamaden kolo bɛɛ lajɛlen bɛ kolo 200 ani kolo 6 parce que ni ye nin ta k'a lajɛ dɔrɔn o ye adamaden bɛɛ lajɛlen de donc ka daminɛ i wolodo fo ka taa fɛ i ka kɔrɔbaya a bɛ o de kɔnɔna na mais denmisɛnnin kolo o ka ca ka tɛmɛ makɔrɔba kolo kan denmisɛnnin kolo ye kolo 300 ani kolo 6 ye makɔrɔba ta ye kolo 200 ani 6 ye donc fasa min bɛ farikolo la o ye fasa 600 70 ani 9 ye donc denmisɛnnin kolo ani makɔrɔba kolo différence ba fana bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ parce que hali ye makɔrɔba kolo ta k'a lajɛ ale ka kɛnɛ ka tɛmɛ denmisɛnnin kolo kan mais denmisɛnnin kolo fana ka ca ka tɛmɛ makɔrɔba kolo kan donc o misaliya ye jumɛn ye ni muso jiginna den na sisan i b'a ye k'a fɔ ko den kan a tɛ se ka sigi den yɛrɛ tɛ se ka sigi fo ka taa tile 40 ani ka don tile 60 kɔnɔna na donc n'i y'o ta k'a ye i b'a dɔn ko différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan kolo bɛɛ lajɛlen ma fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye donc ni kolo farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye waati min na de i b'a ye k'a fɔ ko den kan a bɛ se ka sigi n'a bɔra o la a ka tagama kɔnɔna na fana k'a daminɛ kɔkolo la ka na kankolo la kolo 33 de bɛ yen donc o kolo 33 tant que n'o fana ma sigi ka ban den tɛ se ka tagama kuma tɛ ka munuma walima ka fɛn wɛrɛ kɛ donc ni olu sigira ka ban waati min na de denmisɛnnin bɛ se ka sigili daminɛ donc ka daminɛ kɔkolo na ka na fo sen na nin bɛɛ de bɛ sigi parce que kolo 100 de bɛ ani makɔrɔba ta cɛ o kolo 100 ni bɛɛ lajɛlen de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kolo kelen ye donc olu bɛ taa fara kolo dɔw de kan donc o faratɔ la denmisɛnnin bɛ farigan a bɛ fɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ na n'a ye mais o waati kɔnɔna na a ka kan ka dɛmɛ ni donc adamaden kolo n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ bɛn hakɛya ma o de ye nin ye mais denmisɛnnin kolo ani makɔrɔba kolo danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o fana de ye nin ye donc fasa fana ta n y'o yɔrɔ fɔ fasa ye 670 ani 9 farikolo la donc nin bɛɛ lajɛlen de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ni maa min ko kolo i ko fasa parce que n'i y'a ta k'a lajɛ sisan kolo de ka kɛnɛ farikolo la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan mais ni kolo ye problème sɔrɔ dɔrɔn ale bɛ taa tɔɲɔni kɛ par exemple sisan ni mɔgɔ min tɛgɛ karila ni bolo karila dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ ko bolo bɛ surunya walima a bɛ gɔlɔ o ye jumɛn ye fasa de kɛlen don ka kolo minɛ donc ni bolo karila sisan dɔrɔn ale bɛna da fɛn dɔ de fana kan n'a ma taa sogobu sɔgɔ ka d'a kan a bɛ jelisira sɔgɔ ka d'a kan walima a bɛ fasa yɛrɛ sɔgɔ ka d'a kan donc kolo ale de ye fama ye farikolo la ale de ka kɛnɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan donc kolo bɛ se ka bana di fasa ma mais fasa fana tɛ se ka kɛ sababu ye ka bana di kolo ma o misaliya ye jumɛn ye n y'a fɔ cogo min na sisan denmisɛnnin caman bɛ u bolo bɛ kari n'a tugura i b'a ye k'a fɔ ko bolo tɛ se ka kuru ka se da la tuguni o bɛ sɔrɔ jumɛn fɛ an b'a ye k'a fɔ o la u ye kolo tugu mais fasa ma furakɛ donc ni fasa ma furakɛ i b'a ye k'a fɔ ko fasa bɛ ja n'a jara dɔrɔn donc bolo tɛ se ka se a da la donc an b'a fɔ sisan kolo kɛra sababu ye ka bana di fasa ma mais fasa fana ka ca farikolo la ka tɛmɛ kolo kan ni fasa kelen ye problème sɔrɔ a bɛ se ka di fasa tɔ bɛɛ lajɛlen ma fasa 639 ni kelen ye problème sɔrɔ a bɛ se ka di 638 tɔ bɛɛ ma mais o tɛ kolo la donc différence min bɛ kolo ni fasa cɛ o ye nin ye bɛɛ bi na fracture cayali tɛ fosi ye bolimafɛn de don parce que fɔlɔ la an b'a ta k'a ye k'a fɔ i bɛ mɛn ka sɔrɔ i m'a mɛn k'a fɔ karisa sen karila ou bien karisa bolo karila donc o tɛ fosi ye an ka makɔrɔba ninnu b'u ka mouvement bɛɛ kɛ ni sennataama de fɔlɔ moto kun tɛ yen mobili tɛ yen avion tɛ yen fosi tɛ yen hali ni yanni maka taga kun an ka cɛkɔrɔbaw bɛɛ kun bɛ taama ni u sen ye donc o taama fana ye fura ye ka ɲɛsin farikolo ma mais an bannen bɛ o de ma hali n'i y'a ye k'a fɔ ko farikololabanaw ka ca anw na an tɛ se tagama na an ɲɛ bɛ bolimafɛn fɛn fɛn na i n'a fɔ moto mobili nin bɛɛ ye fɛn dɔ de ye parce que farikolo ye fɛn dɔ de ye a sigilen don ni fɛn dɔ de kan donc n'i yɛlɛla moto kan sisan i bɛ waati min kɛ sigilen o bɛ kɛ sababu ye ka farikolo tɔɲɔ de parce que a kan ka mouvement min kɛ o kɔnɔna na a tɛna se ka o mouvement kɛ donc o de bɛna kɛ sababu ye ka na ni bana ye farikolo la donc accident fana cayali tɛ fosi ye n'i ye bolimafɛn bɔ dɔrɔn i tɛ accident ko kuma mɛn moto mobili a n'a ɲɔgɔnna caman donc o de kɛlen don ka kɛ sababu ye ka kolo kari yɛrɛ caya jamana in kɔnɔ kosɛbɛ bɛɛ n'i ye mɔgɔ caman ta k'a lajɛ o kɛlen don lujuratɔ ye ka sababu kɛ kolo kari yɛrɛ ye
parce que an bɛ kolobana caman furakɛ misaliyala an bɛ mɔgɔ caman ye n'u sen karila a bɛ ta ka bɔ yan ka taa farajɛ jamana na k'a fɔ ko ka taa a fara ka nɛgɛ kala walima k'a tigɛ alors que n'i ye an ka jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ Mali kɔnɔ bi ne ni ɲɔgɔnna caman de bɛ yen ni an farala ɲɔgɔn ka kɛ kelen ye bolo min kan ka tigɛ a tɛ se tigɛli ma bilen sen min fana kan ka tigɛ a tɛna se tigɛli ma bilen donc n'a farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka bunadamadenw ni kisi ka sɔrɔ tɔɲɔni ma kɛ. danfaraba bɛ mɔgɔkɔrɔba ani denmisɛnnin ni ɲɔgɔn cɛ kolotugu ta fanfɛla la wa walasa ka jalatigɛ k'a fɔ kolo karilen don walima a ma kari fo k'a sɔrɔ a kɛra ni arajo ye o dɔrɔn de bɛ se ka confirmation di kɛnɛya tigilamɔgɔw ka fɔ la an ye fɛn minnu sɔrɔ o kun kan an ka ɲɛ jɔ o sɔrɔli. Voilà i ka ni ɲininkali nafa b'a la kosɛbɛ an b'a dɔn cogoya min na kolo karila parce que n'i ye adamaden kolo ne filɛ k'a fɔ cogoya min na n'i y'a dɔn ten depuis banabaatɔ bɛ ta ka na i b'a dɔn k'a fɔ min b'a la parce que kolotugu kunfɛ baara tɛ k'a fɔ fanga de bɛ kolotugu o tɛ ni fiɲɛ fana tɛ n ka kɛ o tɛ an ɲɛ dɔn fo de ka sɔrɔ i bolo a n'a fura ni kolo karilen nana depuis i bɛ maga kolo la i b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na nin karila ou bien a bɔra walima a pɛrɛnna donc walasa ka sɔsɔli bɔ a la arajo bɛ yen o la an bɛ arajo papiye di mɔgɔw ma a ye taa arajo kɛ ni arajo kɛra kolo karila cogoya min na a bɛ ye donc kolo dɔnni sira kɔni o ye nin de k'a fɔ a bɔra walima a pɛrɛnna walima a karila yɛrɛ de anw b'a dɔn ni nin sira de parce que an ka baara de don an y'o de kalan k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn donc an bɛ kolo kari sira an b'a dɔn ni nin sira de alhamdulillah an bɛ fɛɛrɛ min tigɛ o la sisan o ye fɛɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye kolo karili dɔnnen kɔfɛ fura jumɛn de kan ka k'a la parce que n y'o de fɔ n ko ni kolo karila dɔrɔn a bɛ tɔɲɔni kɛ o la sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'a fɔ kolo karila est ce que a ma fasa dɔ sɔgɔ kɔnɔna na k'a tigɛ an b'o fana sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn n'an y'a dɔn k'a fɔ a ma fasa tigɛ problème foyi ma yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ kolo dɔrɔn de karila donc an b'an ka kolo sigi an b'a siri donc an kan ka fura minnu k'a la an b'o k'a la an bɛ tile dama damani d'u ma o bɛ na an b'a foni k'a lajɛ donc ni ala y'an dɛmɛ a bɛ kɛnɛya donc an bɛ traitement kɛ ni nin sira de ye alhamdulilayi rabbil alamin kolo tuguli denmisɛnnin kolo tuguli ani makɔrɔba kolo tuguli olu tɛ kelen ye ni maa min y'an ka émission daminɛ lamɛn n y'o de fɔ n ko denmisɛnnin kolo ale ka maga ka tɛmɛ makɔrɔba kolo kan ni denyɛrɛnin tɛgɛ karila sisan yɔrɔ dɔw fana yɛrɛ bɛ yen muso dɔw yɛrɛ bɛ yen u jigitɔ la denw bolo bɛ kari o fana bɛ kɛ u senw bɛ kari donc u n'a ɲɔgɔnna caman denbaw k'u hakili to a la parce que ni muso jiginna den na n'a ma kɔlɔsi ni a kɔrɔbayara ni o ye an b'a ye k'a fɔ a laban o bɛ kɛ lujuratɔ de donc ni olu n'a ɲɔgɔnna tɛgɛ karila sisan a cayalenba ye semaine kelen semaine fila a bɛ tugu maintenant denmisɛnnin fitinin minnu bɛ tagama san 10 san 12 olu fana ta cayalenba ye tile 20 a mana kari cogo o cogo parce que kolo kari cogow tɛ kelen ye a kari cogow ka ca parce que ne y'o de fɔ n ko kolo ka ca farikolo la a dɔw ta bɛ kolo fila bɛ kari ɲɔgɔn fɛ dɔw ta bɛ kelen bɛ kari ɲɔgɔn fɛ mais denmisɛnnin kɔni ta mana caya cogo o cogo o ye o ye nka kolo yɛrɛ tuguli kɔnɔna na makɔrɔba kolo i n'a fɔ minnu ye san 80 sɔrɔ olu de ta ka gɛlɛn kosɛbɛ a bɛ fura de k'a la n'ala y'a dɛmɛ a sera ka kɛnɛya waati min kɔnɔna na o de don mais o fana na an ye misaliya ta a minnu kan a dɔw ye tile 40 dɔw ta ye kalo 2 ye donc a mana kari a yɔrɔ a côté o côté fɛ a mana kari cogo o cogo fɛ jeli b'a la o jeli t'a la o a bɛ se ka furakɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka centre yɛrɛ kɔnɔna na hali ni kolo karila ko jeli b'a la an b'a furakɛ k'a ban pewu ka sɔrɔ ni denmisɛnnin de don tile 30 tile 40 a mɛnna o a kɛra sisan o a bɛɛ de kelen an bolo na ala sɔnna ma mɔgɔkɔrɔba ta min b'a gɛlɛya ka se o ma parce que i bɛ kɔrɔbaya ka taa mɔgɔkɔrɔbaya kɔnɔna na kɔli dɔ de bɛ kolo la donc o de bɛ ban a bɛ i n'a fɔ sisan ni maa min ye yirijalan ju tigɛ ka ji k'a la k'a fɔ a ka falen i b'a dɔn o kɛli ma nɔgɔ bilen fo n'i ye yiri wɛrɛ turu yen nɔ donc mɔgɔkɔrɔba kolo fana bɛ ten de a bɛ kolo tugu yɛrɛ bɛɛ bɛ ten de ni kolo karila n'a k'a bɛ tugu dɔrɔn a bɛ i n'a fɔ n'i ye yiri ju tigɛ k'a ka falen n'a bɛ falen ani branche caman de bɛ wuli donc kolo fana tugutɔla bɛ ten de ni kolo karila n'a bɛ tugu donc ani branche caman de bɛ wuli donc o de kama kolotugulaw kan ka a kɔlɔsi k'a lajɛ a kan ka taa sira jumɛn fɛ a kan ka na sira jumɛn fɛ k'a guider k'a fɛngɛ makɔrɔba kolo ani denmisɛnnin kolo ani denyɛrɛnin fana kolo nin bɛɛ tɛ kelen ye donc a bɛɛ n'a furakɛ cogo de don nka n'ala sɔnna a bɛɛ lajɛlen bɛ furakɛ an fɛ centre kɔnɔna na mais fura bɛ anw bolo an b'a di a tigi ma a bɛ to ka fura minnu ta ani tulu dɔ bɛ anw bolo an bɛ min mun sen na n'ala ka jɛ ye ala b'an dɛmɛ kolo bɛ tila ka tugu a nɔ na i y'a faamu donc o n'a ɲɔgɔnna caman dumunifɛnw na fana par exemple sɛfan maa min sen karilen don sɛfan ka ɲi a tigi ma ani nɔnɔ kɛnɛ ani jɛgɛw donc nin ka ɲi farikolo ma
ka sɔrɔ hali karili yɛrɛ tɛ mais karili yɛrɛ nasira kan nin ka ɲi walasa a ka se ka kɛnɛya joona joona a bɛ kɛ sababu ye ka kolo falenni teliya mais kolo bana yɛrɛ filɛ ale tɛ bana ye k'a fɔ n bɛ pressé a ma k'a furakɛ parce que caman bɛ sira jugu cɛ ni o de ye dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ taa ni kolo ye furakɛlikɛyɔrɔ la n'a ye tile 15 tile 15 halisa kolo ma tugu o tɛ se ka kɛ u bɛ pressé u bɛ bɔ yen u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ u bɛ bɔ yen u bɛ taa yɔrɔ u bɛ bɔ yen u bɛ taa yɔrɔ u bɛ t'o la fo kolo bɛ tiɲɛ donc kolobana n'a ye mɔgɔ fɛn o fɛn sɔrɔ ale fura fɔlɔ-fɔlɔ o ye limaniya ye ka taa Ala ma donc ani ka sabali parce que n'ale y'i sɔrɔ ka ban pressé bana tɛ k'a fɔ sisan kɔni n ye furakisɛ ta a tugura walima n ye farafin jiri ta sisan a tugura n ka wuli ka tagama non o bana tɛ donc n b'o weleda bila ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni kolobana ye mɔgɔ min sɔrɔ dɔrɔn a dɔn k'a fɔ bana min de don tile kelen bana tɛ a bɛ bɔ de dɔɔni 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 o weleda bɛ n bolo ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma halisa Ala ka kɛnɛya sabati hali bi Tijani Fongoro ale de bɛ an bolo kɔrɔ a bɛ walawalali kɛ an ye kolotugu bɛ kɛ cogoya jumɛnw na furakɛli ta fanfɛlaw la ale ni danfara min bɛ mugu ani kolokari ni ɲɔgɔn cɛ an ka ɲɛ jɔ o sɔrɔlenw na an minnu ye a baarakɛlaw anw de b'a dɔn k'a fɛsɛfɛsɛ k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na nin sera fasa ma walima a ma se fasa ma mais n y'o de fɔ ko ni siga donna la n'a gɛlɛyara dɔrɔn an bɛ taa arajo kɛ arajo fana bɛ se k'an bilasira a kɔni dɔnnen kɔfɛ an b'a furakɛ parce que ne y'o dɔn ko ni kolo karila dɔrɔn a bɛ taa sigi fɛn dɔ de kan a bɛ se ka sogobu sɔgɔ kɔnɔna na mais a ma bɔ kɛnɛ ma o la n'a bɛ furakɛ sisan i bɛ kolo fasa ani jeli i bɛ nin bɛɛ de furakɛ ɲɔgɔn fɛ walasa i ka se ka tɔgɔ duman sɔrɔ ani banabaatɔw fana ka se ka lafiya sɔrɔ parce que n'i ye kolo dɔrɔn furakɛ kolo karili la kɔfɛ a bɛ na ni bana wɛrɛ ye mugu fana ye fɛn min ye mugu dɔnnen tɛ an ka jamana nin kɔnɔ kosɛbɛ parce que n'i ye mugu ta k'a lajɛ fɛn caman bɛ bɔ a kɔnɔ munna an bɛ nin fɔ dɔ den bolo bɛ kari a b'a ta ka na n'a ye furakɛlikɛla fɛ yen a b'a ko n den bolo mugulen filɛ nin k'a sɔrɔ mugu tɛ mugu ye fɛn min ye par exemple sisan bere binna i sen kan walima kabakuru binna dɔ sen kan donc sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ kolo ma kari a ma pɛrɛn a ma déplacer o la sisan an b'a fɔ ko kolo mugura a digara la mais a ma kari a ma déplacer o ye mugu ye maintenant o mugu nin u y'o de bɛɛ ta k'a da karili ni fɛn bɛɛ lajɛlen kan o de kama dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko mugu tɛ furakɛ parce que kolo bɔlen par exemple kolo karila fanga de la n'i y'a mɛn k'a fɔ ko kolo karila dɔrɔn i ye doni de da k'a tɛ se min kɔrɔ sinon an bɛ ka taama an farikolo de kan a bɛ se o kɔrɔ mais n'i y'a ye k'a fɔ a bɛ kari dɔrɔn doni dɔ de bɛ da kan min bɛ kɛ sababu ye a bɛ kari donc mugu fana n'a nana n y'a f'i ye cogo min na an b'a a bɛɛ fɛsɛn de k'a dɔn est ce que nin mugura de ou bien a bɔra walima a ma bɔ mais i tɛ se ka nin bɛɛ dɔn fo n filɛ ka kolo minnu f'i ye f'i k'a bɛɛ dɔn k'a daminɛ kunkolo kolo la fo senkɔni kolo f'i ka nin kolo bɛɛ lajɛlen de kalan i yɛrɛ ye k'a dɔn fɔlɔ donc o la n'i y'a kalan k'a dɔn a normal ye min ye i b'o dɔn ka ban ni min banabaatɔ min nana i fɛ i b'a jate a tiɲɛ na nin kolo hakɛ de kan ka sɔrɔ nin yɔrɔ la nin tɛ yen parce que ni kolo bɔra dɔrɔn ale bɛ taa sigi sogobu de kan dɔw bolo ni kolo bɔra a bɛ yɛlɛ sanfɛ a tɛ yɛlɛ o ni kolo bɔra ale bɛ jigin duguma de ka taa sigi sogobu walima fasa kan donc o la sisan n'i ye kolo ninnu bɛɛ lajɛlen place lajɛ ni min t'a place la i b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ na nin t'a place la bilen donc o la a bɔra de walima a mugura de walima a karila walima a pɛrɛnna i b'a dɔn ni o sira de senkuruba dimi ale fana ye bana min ye bi bi in na a bɛ an ka jamana nin kan kosɛbɛ hali jamana wɛrɛ la mais a cause a ka ca mais an sera ka min kalan ani an ka recherche kan an sera ka bɔ minnu kalan ma an bɛna o ɲɛfɔ senkuruba dimi ale ye makɔrɔbaw ka bana de parce que ale tɛ se ka daminɛ cogoya si la fo ka i si ka walima san 50 sɔrɔ arthrose ye bana min ye c'est à dire kolotuguda bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la a kɛra kunberekun ye a kɛra cheville ye kolotuguda bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la donc fɛn dɔ de bɛ o kolo ninnu ɲɔgɔn cɛ a bɛ wele ko cartilage cartilage a bɛ n'a fɔ amortisseur moto la ni amortisseur fanga banna n'i ye mɔgɔ ta a bɛ toucher pinɛ na cogoya min na donc ni cartilage in fana sisan n'ale fanga dɔgɔyara sisan dɔrɔn i b'a ye kolo fila bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ directement n'o kɛra dɔrɔn a bɛ frotter ɲɔgɔn na à chaque fois i bɛ tagama dimi bɛ na a la donc dɔw fana ta poids de bɛ kɛ sababu ye ka na n'a ye parce que i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a bɛ k'a to san 20 san 30 la mɔgɔ fasamani don a bɛna san 50 san 60 sɔrɔ waati min na tiɲɛ na a ye poids ba sɔrɔ o la sisan kolo ma habitué ni o ye a bɛ obligé hali ni cartilage bɛ a bɛ cartilage ni sin de ka bɔ yen kolo bɛ na directement en contact donc ni o kɛra sisan fo kolo minnu bɛna k'a sigi ɲɔgɔn kan f'i ka se ka o de bali fɔlɔ an bɛ se ka o traiter k'a ban pewu n'Ala ka jɛ ye kunberekun dimi n y'a f'i ye cogo min na ale sɔrɔ cogo bɛɛ de filɛ mais o kɔfɛ maa min ye accident kɛ o fana bɛ se ka kunberekun dimi sɔrɔ
i n'a fɔ kunbere kunkolo ale fana bɛ se ka déplacer i n'a fɔ ka pɛrɛn walima ka kari. Donc ni nin fana bɔra la kunberekun dimi sɔrɔ cogo a ka ca mais n bɛ se ka dɔɔni min fɔ o la o ye nin ye. Kɔdimi fana ye bana ye bana min n'a ɲɔɲalen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ka daminɛ mɔgɔkɔrɔba kunda cɛkɔrɔbaw ani musokɔrɔbaw ma olu bɛɛ lajɛlen kamana gannen don bi ni kɔdimi n'a ɲɔgɔnnaw ye aw ka faamuyali kama u bɛ walawalali kɛ an ye o kun kan an ka ɲɛ jɔ o sɔrɔli kɔdimi fana n'i y'a ta k'a lajɛ kɔdimi suguya ka ca. Munna ne ko kɔdimi suguya ka ca a fɔlɔ fɔlɔ mugu kɔdimi bɛ yen n'an ko a ma ko bɔli kɔdimi o bɛ se ka sɔrɔ accident ye walima i binna ka bɔ fɛn dɔ sanfɛ an b'a fɔ o ma ko mugu kɔdimi. A filanan kɔdimi jalan bɛ yen ale bɛ se k'i minɛ i n'a fɔ bana tɔw a b'i minɛ n'i y'a furaw k'a la walima k'a salo a bɛ tɛmɛ. Sabanan o ye kaliya kɔdimi ale bɛ yaala yaala hali bɛ to sigilen don paraf walima i bɛ taama na dɔrɔn n'a y'i minɛ yɔrɔ min na dɔrɔn i bɛ jɔ o yɔrɔ la mais miniti dama dama a b'i bila a bɛ tɛmɛ. Mais kɔdimi dɔ fana bɛ yen min kɛlen don ka mɔgɔw sɛgɛn kosɛbɛ bi ni dɔw k'a ma ko hernie discale. Hernie discale ale fana ye bana kɔdimi suguya min ye c'est à dire kɔkolo de bɛ falen ka taa sigi fasa kan. Donc ni kɔkolo ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka daminɛ kankolo la ka na kɔkolo la kolo 33 de bɛ yen o kolo 33 ni maçon bɛ so jɔ sisan biriki ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ciment de bɛ don ka sɔrɔ ka biriki da donc o de fana bɛ kɔkolo ni ɲɔgɔn cɛ. Donc o joint minnu bɛ kolo ni ɲɔgɔn cɛ a dɔw ta la joint ni fanga bɛ ban de pewu dɔw ta bɛ sin de ka ban pewu mais dɔw fana ta joint ni bɛ falen de n'a falenna a bɛ taa sigi fasa kan parce que kolo ninnu ni ɲɔgɔn cɛ fasa fana de bɛ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Donc n'a a taara da fasa kan dɔrɔn ne y'o de fɔ kuma daminɛ na n ko ni fasa kelen ye problème sɔrɔ a b'a di tɔw bɛɛ ma o la sisan a dɛrɛnnen bɛ fasa kelen min kan n'a mɛnna dɔrɔn a b'a di tɔw bɛɛ lajɛlen ma o la i b'a ye k'a fɔ ko farikolo bɛɛ lajɛlen b'u dimi dɔw yɛrɛ ta bɛ yen kɔ b'u dimi fo ka jigin senw na donc o tɛ fosi ye kolo de bɔlen don ka taa sigi fasa kan donc ni o kɛra dɔrɔn dimi bɛna farikolo fan bɛɛ lajɛlen de la donc kɔdimi n y'a fɛsɛn cogoya min na a sɔrɔ cogo ye nin de ye donc nin bɛɛ n'a a furakɛ cogo don a bɛ furakɛ bana foyi tɛ dugukolo kan min tɛ furakɛ a bɛɛ n'a furakɛbaa de don donc ni nin kelen kelenna bɛɛ ye mɔgɔ min sɔrɔ na ala ka jɛ ye anw bɛ se ka furakɛ k'a bɔ a tigi la pewu. O bɛ furakɛli kolo dɔrɔn tɛ a bɛ furakɛli fan bɛɛ de la o ye mun ye mɔgɔ kana fɔ ko n ka kɛnɛ n tɛ taa kɛnɛya ɲini o tɛ kɛ hali n'i ka kɛnɛ cogo cogo bɛ wuli de ka taa kɛnɛya ɲini kuma tɛ ma kɛnɛ mais bi an b'a y'an fɛ yen k'a fɔ hali ni mɔgɔ min ma kɛnɛ a tɛ sɔn ka taa furakɛlikɛyɔrɔ la munna musaka bɔ min b'a la mɔgɔ n'i y'a mɛn k'a fɔ i bɛ wari ɲini i ka kɛnɛ de ni bana kelen o kelen kuma tɛ kolo kari yɛrɛ filɛ ni kolo karila miniti o miniti bɛ tɛmɛ a bɛ tiɲɛ ka taa de n'ale kɔni karila dɔrɔn a bɛ taa furakɛlikɛyɔrɔ la sa o ye jagoya de walima n'a bɔra walima ka pɛrɛn walima ka déplacer n'a ye nin kelen kelenna fɛn o fɛn kɛ i bɛ wuli de ka taa furakɛ sinon a bɛ tile kelen kelen o min tɛmɛ o bɛɛ bɛ na n'a damana kɔlɔlɔ ye o de kama i bɛ mɔgɔ caman ye kɔdimi b'u la a laban f'u kɔ bɛ kuru f'u tagamacogo bɛ déplacer munna parce que a ma furakɛ a furakɛ waati la donc dɔw fana sen bɛ kari a bɛ tugu mais a tugucogo tɛ na ɲɛ a bɛ gɔlɔn donc o fana ye mun ye a dɔw la a bɛ bɔ furakɛlikɛlaw la a dɔw fana na a bɛ bɔ banabaatɔ somɔgɔw la a dɔw fana na a bɛ bɔ banabaatɔw de la donc ni bana fɛn o fɛn n'a ye maa min sɔrɔ dɔrɔn i bɛ wuli de ka taa furakɛ a furakɛ waati la sinon a kɛra kolobana ye a kɛra bana fɛn fɛn n b'o wele da bila k'an si bɛɛ lajɛlen ma n'i sigara i yɛrɛ la diɲɛ bana fɛn o fɛn na wuli ka t'i yɛrɛ furakɛ a kɛra farafin fura ye a kɛra dɔgɔtɔrɔ fura ye fura man bɔ fura la mais min yɛrɛ ye laɲini ye jumɛn ye e ka se ka kɛnɛya sɔrɔ donc o la n'i ma kɛnɛ dɔrɔn bɛɛ lajɛlen ka wuli ka taa yɛrɛ furakɛ na ala sɔnna ma donc an tɛ baara fosi la ni kolo ani fasa tɛ an tɛ bana foyi furakɛ ni o tɛ mais an sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Kayi de donc an ye kolotugu dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ de jɔ yen nɔ k'a kɛ dɔgɔtɔrɔso spécial banabaatɔ bɛ lada an fɛ yen a bɛɛ bɛ kɛ yen nɔ donc o n'a ɲɔgɔnna caman parce que ne ye kalan kɛ ne ye ekɔliden de ka ɲɛsin furakɛli ma caman yɛrɛ ye ne kɔrɔfɔ ko denmisɛnnin baara tɛ nin ye maa caman mais ne y'a yir'u la k'a fɔ n ko ni denmisɛnninw ma wuli ka fɛn min ɲɛɲini o fɛn tunutɔla don parce que mɔgɔkɔrɔbaw y'u ka waati kɛ ka ban donc an minnu ye denmisɛnninw ye an fana kan ka se ka wuli k'an sen da an ka cɛkɔrɔbaw ka sen da nɔ na donc kumakan laban min bɛ ne bolo ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma o ye nin ye ani an bɛ tila ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye sunkalo tɛmɛko ɲuman yarabi ala k'a nɔgɔya an ye ala ka kɛnɛya di bɛɛ lajɛlen ma hakɛto bɛ nin kan sɔlala Mahamadu
an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka bi masala kun bɛ ka boli fɛn min kan o de ye kolo ani fasa ye ka daminɛ kɔdimi mugu kolotugudadimi fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma hakili la ne ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ aw ni ce aw ka ɲɛmaleli la a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni kɛnɛya jamukan wɛrɛ